An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye sibiri ye tubabukalo tile 14 ye bi ye san 2026 min ye sunkalo ye an bɛ ale tile 25 la san 1447 hijira ka bɛn ni o ye fala ye. Sunkalo a bɛ k'i dɛmɛ ka taa a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la. Tilegan in na an bɛna taa Motikaw fɛ fala ye. Moti ye baara min kɛ Tumutu biennale hukumu kɔnɔna na fɔli ni dɔnkili ani bilasiralikanw an n'an sen don o la ka dɔ fɔ o la. Fala ye kunungo Mamelodi Sundowns ninnu ka girin n'an ye han. Hali n'an segira a kan yan ninnu m'an di. Ɲɛ ekipu ye kunu sabanifo in an kunna jara. Esar yɛrɛ bɛ taa tuma min na est-ce que Esar tɛ jɔyɔrɔ 7nan la championnat na. Ale kuma se ka gagnant a ye 2 ni 2 ni a gosira yɛrɛ fana 4 est-ce que dɔ ma 4 yɛrɛ kɛ Esad la. Voilà championnat kɔnɔ a bɛ jɔyɔrɔ 7nan de la. Bon n'i y'a ye fana championnat fana na an yɛrɛ ka petit ni équipe ninnu ale ma se k'olu da si a fɔlɔ. Yɔrɔ belebelebaw kɔni fala ye Afrique du Sud équipe in ka ɲi. Belgique o fana y'an da si bi basket la han. Fala olu kɔni ma mɛ Belgique ko Belgique kun bɛna coupe du monde ta. Olu kɔni olu ye diɲɛ dugubaw yɛrɛ fala ye. Olu ka basket n'an ta tɛ kɛcogo tɛ kelen ye. Olu y'an da si. Bamakɔ Ligue fana bureau sigi tun bɛ yen bi. Isa Sidibe ale min ye président min tun b'a kunna ye a gagné n'a ye se sɔrɔ commune 6 Abdala Babi kan 21 15 an n'an da don o fana na min ye tajiko kuma an bɛna dɔ fɔ la fala ye. Taji mun nana kunungo 520 ani kɔ de don a baara bɛna kɛ cogo min na an na dɔ ɲɛfɔ o la. Ministre Sadio ale tun bɛ jɛmakaw fɛ yen Kurumo Kariliko hukumu kɔnɔna fala ye kan n'o o ye infanterie ye a taara ka to archerie a taara ka to Kurumo Kari olu fɛ yen o jɔyɔrɔ 44 o de dilanna ye ka kɛ ni a n'a minɛnkuraw ye olu bɛɛ lajɛlen an na o yira aw la bi tilegan in na n'an bɔra ye waati na fala ye sunkalo sera a tile 10 laban ma sa ko dɔw kɛlen ka t'u furu siri misiriw ma dɛ k'u ka so yɛrɛ bɛ bila pewu ka taa misiri ka yɛlɛma misiri kɔnɔ sa fo selidon sɔgɔma o ko bɛ kɛ cogo min an na dɔ ɲɛfɔ o fana na sogo sɔngɔ yɛlɛli o fana bɛ fan bɛɛ fɛ sotarama k'a fɔ mobili bolilaw n'o ye citerne bolilaw ye olu minnu fatura n'a apprentis olu denw taara ka fara jamana bɛ jɔ ni denmisɛnnin minnu fo ka se san 18 ma olu taara ka fara o kan premier ministre o sɛbɛnw di olu ma min ye Bajalo o kɛra ale ka yamaruya kɔnɔna na an n'an da don o fana na nin ye kuma la kibaruyaw ye nka an ka bi sɔgɔmada in na tilegan in na tasaba o ye Tumutu Moti ale ye baara min kɛ Tumutu o y'o ye. Ko fɛn min ka di ni diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ ye o ye lafiya ye n'aw k'a ma la paix Ala ka la paix d'an ka jamana ma fala ye doni min ka girin ni diɲɛ doni bɛɛ ye fala ye o ye ni maa ka juru b'i la ye Ala k'an kisi jurujugu tɔɔrɔ ma fala ye maaninfin maaw ye fɛn o fɛn fɔ i ye n'i y'i yɛrɛ lamɛn o de ɲɔgɔnna tɛ yen o de la ko maa y'i yɛrɛ de ye an bɛ ka ninnu fɔ fala ye sabula nin waati in na kumaw cayalen don nin waati in na lakaliw cayalen don nin waati in na jamana mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen na nin waati in na an kan ka se ka fara ɲɔgɔn ka boloda nin waati in na an kan ka se ka k'an ka jamana fɛ nin waati in na an kan ka an ka jamana senkɔrɔma don yaasa degunba minnu bɛ an bɛ se ka olu tɛmɛ cogo min fala ye ni dɔw ye baro kɛ kunungo katikaw fɛ yen n'o ye Kati Sanafara denmisɛnninlaka dɔw ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u y'an wele u fana fɛlaw ye min ye u y'olu ɲɛfɔ an ye baara ninnu dɔw bɛ sigilen don cogoya sugu minnu na u fana y'u ka fɛlaw fɔ an ye an ye hakilila falenfalenw kɛ an b'u fɔ ka ko faamuya cogo ɲuman na sabula maaninfin i ko dɔn bɛ nka i ko bɛ dɔn dɛ
ebe ko dɔ ye i b'o filɛ sika dɔ fɛ k'a sɔrɔ o tɛ an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye denmisɛnnilaka minnu ye nin baara in sigi sen kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kunungo n fɛn mana foto ta basa nka n ye foto ta kunun ne fala ye fo k'an foto ban katikaw ye n foto ban koyi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin hakilina ɲuman in na n'o ye k'an wele ka taa an sigi an ni maaw ka masala an fana ka maaw lamɛn maaw k'an lamɛn a kɛnɛ a diyara an ye kosɛbɛ an b'a fɔ sa n ko ala k'a ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ faso kanu halisa ala ka o sinsin olu ta ko maliko don hanfala ye n tɛ maa caman dɛmɛ n'olu ɲɛna ye olu ye ko caman ye ka tɛmɛ kati yɛrɛ ye mun ye mun bɛ kati mun ni mun bɛ kati kati dasiri ye mun ye kati fanga ye mun bɛ se ka kɛ kati mun tɛ se ka kɛ kati jamanakuntigi joli y'a ka kow daminɛ kati fala ye a labanna cogo di sɔrɔdasi kow bɛ cogo di an ye fɛn caman faamu kunungo an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka sini kɛnɛ labanko ɲuman di kɛnɛ in sigibaaw olu ma kurumbo karili an y'o min fɔ fala ye a n'a fɔ sajo y'an lamɛn han ale ni je le répète nin dɔgɔkun in na olu ye kurumbo karili kɛ o la sa a bɛ fɔ min ma sa ko 44e régiment n'o ye artillerie ye fala ye olu kɔni ye mugujugutigiw ye dɛ olu de bɛ sira bɔ ka kɛnɛw bɔ ka gosili kɛ armée tɔ olu bɛ sɔrɔ ka na baaraw daminɛ ala ye jɛmakaw garisigɛ don o de la fala ye min ye nin sɔrɔdasi ka in ye ale ye 44nan ye n'o o bɛna sigi jɛmakaw fɛ yen kunungo juma min ye ministre d'état général de corps d'armée Sadio Kamara ani wolomasiri tabaw ka dagatigi baro kɛlɛtigi ni sɔrɔdasi ɲɛma caman fala ye u taara min ye jɛmakaw olu fɛ yen u selen kɛnɛ ka ye sa kunbɛli kɛra i b'a dɔn k'a fɔ ko préfet o de bɛ jɛma ale yɛrɛ bɛ ɲɔrɔ marabolo de fɛ nin waati la n'o ye ɲɔrɔ région ye ale faralen don o cercle olu ka fala ale bɔra Kayi fɛ pewu o la sa yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin n'a nana sigi sen kan a bɛ taari 500 ɲɔgɔnko kan belebeleba minɛnw caman bila yɔrɔ b'a kɔnɔ yɔrɔ in a larawuli ale kɔni kan ka kɛ min ye sa u k'o de ma sa ko 44e régiment d'artillerie artillerie o kɔni ye mugukisɛ ni gɔnikisɛ o faralen ɲɔgɔn kan Kayi kɔnɔna na minɛn kuraw baara bɛna kɛ ni minɛn minnu ye wolomasiri tabaw ka gun kan o de bɛ a kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye min laɲini jɛma Kayi a fana kan ka kɛ maaw n'u bolominɛw lakanali o sinsiniko ɲuman ye ka kɛ ni ale ni Moritani dancɛ kilomɛtiri 150 ɲɔgɔnko fala ye ka tɛmɛ ɲoro fɛ ka taa se Gogi ma a kan ka olu fana sinsin wa ale bɛna fara min ye kita kan ani kati ale ni ɲoro ta kura min kan ka jɔ fala ye yaasa ka taa se Kayi sira ma sa baara bɛ se ka larawuli cogo min na nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin waati laban in na an tulo bɛ kuma minnu na n'o ye bingaliw ye n'o ye maaw ye bɔsintigilaw ye olu caman fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ la wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ka se ka teliya dugudenw ka se ka dɔgɔjɔ yɔrɔw sɔrɔ ka tugu ka taa ni ka segu kɛ k'u ka kungolata baaraw fana kɛ ka se ka lafiya kɛ kosɛbɛ ani Moritani dancɛ ani Kayi sira k'o larawulili baaraw kɛ Kayi a sigikun ye o ye min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw minnu bɛ kɛnɛ ka ye fala ye u y'a yira sa ko kan min don min ye minɛnw caman o bɛna bila a kɔnɔ blindéw tɛ blindéw ye olu kuraw ale ni minɛn ɲɛnama minnu bɛ yen n'olu bɛ gosili kɛ yɔrɔ jan fɛ ko a kɔni ale mugukisɛ ni a gɛlɛkisɛw o de bɛna na caya kosɛbɛ lakanako ta nasira fana fɛ marafa mara yɔrɔ ɲɛnamaw mugubo ɲɛnamaw olu bɛ a kɔnɔ baara in yɛrɛ kɛyɔrɔ o fana b'a kɔnɔ siraba min bɛ yen n'o ye Mali siraba fɔlɔ yɛrɛ n'a fɔ ma ko route nationale fɔlɔ fala ye a kan ka o lakana baaraw kɛ ka se ka maaw n'u bolominɛw lasago ka taa n'u ye ka segin n'u ye hɛrɛ ni baden na o baaraw kan ka nɔgɔya kan min dayɛlɛlen filɛ nin ye Sadio Kamara fɛ fala ye a yirala sa k'a fɔ ko a nafa tɛ se ka fɔ ka ban nin waati in na kuma tɛ ale bɛna fara minnu kan o ye Sangaw ta ye ka fara min sigira Kitakaw fɛ yen ale ni Buguni ani Kucala ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ hukumu kelen kɔnɔ na min ye Sadio Kamara ye ale de kɔni filɛ nin sa ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛ ni jamanakuntigi ka laɲini ye yaasa nin kan ninnu ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na Sadio ye sinsin kumaba saba ka fala ye yɔrɔ a maracogo ɲuman a baarakɛcogo ɲuman dugudenw olu fana ka ko tali ba la ka se k'o sigi sen kan a y'a ɲini u fɛ fana min ye so in ye a kana kɛ koko koorilen sɔrɔdasiw da la k'u sigi ten gudayi fala ye waati ni waati u k'a dɔn k'a fɔ k'u sigikun ye maaninfinw ye u ka fɛɛrɛw fana sigi sen kan dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na
min ye Sadio Kamara ye a ye min ɲini fɛ o ye yɔrɔ minɛcogo ɲuman ye ani baara kɛcogo ɲuman yɔrɔ la yaasa dugudenw yɛrɛ ka laɲinibaw ye min o bɛ se ka sabati cogo min na a ka sɔrɔ k'a f'u ɲɛna sa ko nin ɲɛjɔyɔrɔ min filɛ nin ye nin baarakɛyɔrɔ min filɛ nin ye dugu bɛɛ lajɛlen ta don wa a ka kɛ sababu ye dugudenw k'a fɔ ko tare don nataw la ko o ye ale ka laɲini ye wa min ye jamana ɲɛmaa a y'o de ɲini a fɛ min ye bandiri tigɛlen kɔfɛ fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni nin ye nin kalo in kɔnɔna na nin y'ale siɲɛ 2 ye sabula mars kalo tile 5 a taara ka taa kitakaw ta kurumokari min ye jema kayen fala ye ale birigiden fɔlɔ kun dara mai kalo tile 20 san 2023 nin ye a ko kɔni kurumokale kunungo mars kalo tile 13 san 2026 a y'a ɲini finitigilakaw fɛ baara minnu bannen filɛ na ani ko minnu sigilen filɛ sen kan nin ye u k'u jija u k'a minɛ ka ɲɛ Sadio yana k'i kɔ don jemakaw la fala ye dugutigilakaw ni kabilatigilakaw ni morilakaw olu bɛɛ lajɛlen a taara olu fɛ yen ka taa foli kɛ u ye kuma tɛ sunkalo waati min fɛtɔ filɛ nin ye ka dugawu ɲini u fɛ fana jamana fana bɛ se ka basigi cogo min min ye général de corps d'armée ministre d'État ye a y'a yira ko fɛn o fɛn ni sɔrɔdasiw bɛ k'a kɛ bi fɛn o fɛn ni jamanatigi bɛ k'a ɲini u fɛ don o don conseil des ministres la fala ye o ye u k'u sɛbɛnnen to jamanadenw na jamanadenw ka kuntilenna o k'olu timɛ Sadio a ka sɔrɔ ka min ye mobili ta fala ye ka 5 don fiɲɛ na ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ yan min ye sɔrɔdasiw ye kunungo u tun bɛ sira in kan kosɛbɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Jema a fisayara maa caman ma anw fana taara an ka sagaw sa an ka misiw sa a senfɛ koyi n'an bɔra Jemakaw fɛ yen fala ye tajiko hukumu kɔnɔna na kunungo Radio Mali télévision soba la u ye wele bila min ye Isa Polo Dabo ma Seko Jɛki a coordinateur ye ale ye ɲininkali fɔlɔ min kɛra a la ko kumana ko mun de bɛ yen ko yalama ko gazuwali ko a ko bɛ cogo di nin waati in na k'a ka kuma dɔ ɲɛfɔ an ye fala ye a ko ko ORT mɔgɔw yɛrɛ k'a b'u fo ka kunnafonidilaw fo wulikajɔ ni cɛsiri la ko min ye taji citerne min nana fala ye ko 500 ani 25 k'o de nana 100 sarada la ko min ye 60 ye k'o ye gazuwali ye ko nka k'a tɛna se ka bila essence bilayɔrɔw la fala ye ani taji feereyɔrɔ la nɔgɔni fɛ fo sɛbɛnko minnu b'a la olu ka sigi sen kelen kan ko ni o baaraw banna tuma min na sa ko bɛɛ lajɛlen min nana ye ko a bɛna sigi sen kan a y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna kɔni min ye tajiko gɛlɛya gazuwaliko gɛlɛya ye tile 2 laban in na o kun wulila an ka jamana kɔnɔ nka kɔnwa min donna kunungo o bɛna kɛ o fura ɲuman ye yanni a baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan kunnafonidila n'o ye ORT maaw ye fala ye o ko ko kumana ko maralen jumɛn bɛ u bolo n'a bɛ se k'i jigi da o kan k'o kɛ bolomadayɔrɔ ye a ko k'a daminɛ mars kalo tile fɔlɔ fala ye ka na se mars kalo tile 13 ma ko min ye camion citerne tajitalan fala ye 1000 ani 600 ni 37 ko o de donna jamana in kɔnɔna na ka bɔ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'o sɔrɔla min fɛ gouvernement ka wulikajɔ wolomasiri tabaw ale ni wolomasiri tabaw ka dagatigi olu minnu bɛ convois bɛɛ lajɛlen lakana an ka sirabaw bɛɛ lajɛlen ka kulu de sera ka o baara in kɛ ko wa ko yanni nin kalo in yɛrɛ cɛ n'o ye mars kalo ye fala ye ko janvier kalo fana ko o y'o ɲɔgɔnna taji ɲɔgɔnna de sɔrɔ 1000 ni 600 ni kɔ ko a y'o de sɔrɔ février kalo fana kɛra ten k'olu kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan yaasa taji nali an ka jamana kɔnɔ a tɛna na kɔtigɛ cogo min na k'o de la bi k'a bɛ se k'a fɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲɛɲininiw senfɛ taji min bɛ jamana kɔnɔ bi ko a bɛ labɔli kɛ kunnafonidila y'a ɲininka tuguni ko daluya gɛlɛn jumɛn b'a bolo n'a bɛ se k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko tajiko dɛsɛ k'o tɛna na y'an ka jamana kɔnɔ ko fɛɛrɛ jumɛn tigɛlen n'u fɛ a ko yaasa taji ka basigi fala ye ko baara min labɛnnen don n'o ye wolomasiri tabaw ka minisiriso bɛ min kɛ ka taa taji ta ka na ka escorteli kɛ sɔrɔdasiw ka tugu a kɔ k'o bɛ a la k'o kɔfɛ fana ko ka taji yɛrɛ kɔlɔsi a mana na DGCC maaw n'o ye direction générale du commerce de la concurrence de consommation maaw ye k'olu ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ taji feere yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen fala ye citerne bɛ don wo kɔnɔ ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ s'a se yɔrɔ la ko nin fɛɛrɛ minnu fana sigilen don sen kan nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ farankan ye farankan min n'u b'o o kumaw fɔ kabini décembre kalo san 2025 n'u y'o kɛ lajɛ ye lajɛ min n'u b'o kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a ko janvier kalo kɔnɔna na k'u y'u ka lajɛ 17 kɛ fala ye ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko kuma minnu fɔra ko ka ɲɛfɔli kɛ an ka maaw ye o la sa ko lajɛ in ko o de b'a to baara minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na taji nali ni taji sigili sen kan ka se k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ don o don k'o bɛ sinsin o de kɔnɔna na
min ye tajiko ye a ko ko a bɛ nin dakun de la bi wa kunnafonidila y'a ɲininka fala ye ko a bɛna ta ko gɛlɛya bɛna fara gɛlɛya kan dɛ ko k'a sababuya kɛ mun ye kɛlɛ min filɛ nin ye Israël ni ale ni États-Unis fɛ ka ɲɛsin Iran ma fala ye ko bɛ sɔn ka na ni sɔngɔ gɛlɛya ye a ko yan'o cɛ k'a bɛ min fara a ka kuma kan fɔlɔ o ye k'a jira sa k'a fɔ ko jɛkulu min sigilen don Bamakɔ yan n'o ye Segujɛgi ye k'a bolofara b'an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kunna ko gouverneur y'olu ɲɛmaaw ye k'olu fana kan ka lakɔlɔsili kɛ taji donni ko n'a bɔli ko n'a sɔngɔ ko bɛɛ lajɛlen na ka se ka ɲɛfɔw ye a ko min ye diɲɛ kɔnɔna ta ye fala ye ko jɔn ko ala ko jamana caman bɛ yen k'olu bɛ ka taji gɛlɛya sɔrɔ ka ban ko nka ko jamana ɲɛmaaw y'a ɲini u fɛ u ka kɔn ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛna n'a to tajiko gɛlɛya o gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ sen na o olu bɛ se ka lajɛ cogo min na ka se ka kimɛli kɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la ko don nataw la maaw na olu la ɲɛfɔ an ye maa minnu n'olu yamaruyalen don k'o baaraw kɛ nin ye Isa Arawulu ale ka kuma la kumaba ye an bɛ se ka min kɔni fɔ a la kumaba la fala ye o ye k'a fɔ k'u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ka kɔn ka fɛɛrɛ ɲini yanni kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ o fɛɛrɛ o kɔlɔlɔ ka se an ma yan o fana kɛrɛfɛ ko taji min donna kunun ko 500 citerne 525 kɛmɛ saradala ko 60 ko o ye gasoil ye a la wa min ye sɛbɛnkow bɛ ka ɲɛnabɔ yan'a ka bila station kɔnɔna na Segujɛgi kɔni ɲɛmaa ko fala ye ko maaw kana sɔn ka bin degun kɔnɔna na degun min n'o ye jasiran degun ye ko maaw kana sɔn fiyewu maaw ka fɛnw fɔ fɛn minnu bɛ u bɔ u dabolo la ko wa fana k'u ka a ɲini u bɛ se ka kunnafoni saniyaw ni kunnafoni jɛlenw sɔrɔ cogo min yaasa u bɛ se ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na ko n'o tɛ nin waati in na taji mun donnen don fala ye a bɛ se ka waatinin kɛ an bolo yanni ni ko wɛrɛ ka ye a ko la kunun ko i y'a ye k'a fɔ tajiko kuma cayara kosɛbɛ fala ye min ye polisiw ka directeur ba ye n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ale jiginna Bamakɔ dugu kɔnɔna na ko ye fala ye Bakɔ Jikɔrɔni Para Jikɔrɔni Amdalayi Aseyi Lafiyabugu ale ni Medinekura ka taa se hippodrome ma min ye Yusu Kone a taara nin taji bondo ale ni taji feere yɔrɔw caman lajɛ ka maaw la faamuya k'a yir'u la k'a fɔ k'u kana ja siran fiyewu ko baara min bɛ sen na ko a sigilen don sen kelen kan ko taji bɛ yen ko ni ala sɔnna a ma ko gouvernement ye fɛɛrɛ ni dabaliw fana tigɛ yaasa taji ale kana dɛsɛ min ye polisiw ka direction ba la sa maa min ye sɛbɛn fa siri o ye commissaire de police Berete fala ye ka bɔ polisilakaw olu yɔrɔ min ye funangɛninw ye n'o ye mɔbaniw ye fala ye maa minnu bɛ yen sa n'olu faw n'olu ye chauffeur ye ani parantiw n'olu fatura denmisɛnnin 31 olu taara kunungo k'u lakodɔn faso ka jɛkulu min sigilen don n'an b'a fɔ o ma ko pipi la nation ni jamana b'i jɔ n'a denmisɛnninw fo ka se san 18 ma u ka kalanko n'u ka baloko bɛɛ lajɛlen n'u ka fɛɛrɛbɔ la ko olu chauffeur ni paranti minnu bɛ yen n'olu fatura u denw 31 taara ka fara pipi la nation ka fala ye sɛbɛn min n'o b'u yamaruya ka se ka don kɛnɛ in kɔnɔna na o dir'u ma premier ministre fɛ baara bɛɛ lajɛlen labɛnna min ye colonel major Asa Bajalo ale de bɛ o kɛ a ka jamana ɲɛmɔgɔ ka yamaruya kɔnɔna na o la sa kɛnɛ ka ye u ye taasibila kɛ ka ɲɛsin fure ninnu bɛɛ lajɛlen ma colonel major Asa Bajalo y'a jira sa k'a fɔ ko nin dɛmɛ min filɛ nin gouvernement fɛ nin ye fala ye ko a bɛna n'a to denmisɛnnin ninnu u ka ɲɛjɔyɔrɔ sɔrɔ u ka fɛɛrɛbɔ sɔrɔ u ka kalan ɲuman sɔrɔ min ye hakilisigi ni basigi u ka se k'o fana sɔrɔ somaw fana jan ka to u la waati ni waati hali n'o y'a sɔrɔ u bɛna ta ka taa fara denmisɛnnin wɛrɛw kan jamana ka nin dɛmɛ min filɛ nin ye Asa Bajalo ko k'a bɛ ka kɛ maa caman ye sapeur pompiers ale ni maa minnu tun bɛ yen n'olu fana ye péage maaw ye fala ye n'olu fatura kɛlɛ ninnu kɔnɔna na ka na fara chauffeur kan nin waati in na ani wolomasiri tabaw u bɛɛ lajɛlen denw k'olu bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw olu de bɛna jɔ n'u ye kunun ko sɛbɛn dira ninnu ma yaasa nin nin bɛ sɔnna a la de den naani ni sɔnna a la nɛɛma fala nin ne y'u ka directrice ye Cécile ale de ye pipiw ka directrice ye petit ni sunɔgɔra nɛɛma an bɛ dugawu kɛ sa ala ka denmisɛn ninnu ala k'u ta fanga k'u jamana na sabula nin waati in na ala barika la kɔni jamana selen n'a kɔrɔ fala ye hakilila jigila san 2016 min ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ a la ale de ye nin fɛɛrɛ in sigi sen kan yaasa sɔrɔdasiw u denw u kana kɛ yɔliyɔli la ka to ten cogo la fala ye sangaw fɛ yen wulikajɔ kɛlen don ka ɲɛsin taji sɔngɔko ma fala ye dugudentɔw ni sifinw u farala ɲɔgɔn kan taji ale tɛmɛnen don 100 kan bi sangaw fɛ yen u ye fɛɛrɛ min sigi sa min ye essence ye fala ye ko k'o di 160 la gasoil k'o di 180 na min ye gasoil o ka di 160 la
yasa maaw bɛ se ka munumunu cogo min na n'o tɛ bi n tɛ san sɔngɔ o sigilen don gasoil ale ni essence wa sangaw yɛrɛ y'a yira sa ko a tɛ ka ye yɛrɛ nin waati in yɛrɛ la ko ka bɔ Bamakɔ ka taa Dire k'o sira kɔni bi na n'a y'a sɔrɔ a kun tigɛlen don ko maaw bɛ ka n'a fɛ dɔɔni dɔɔni min ye sira in ye ale kɔni kun jɔra pewu nka bi ko alhamdulilayi k'a daminɛ nin kalo in tile 12 la sa min ye mobili kun fɔlɔ kɔni sera ka bɔ sa Bamakɔ yan k'u kunda Direkaw fɛ yen ka ni minɛnw ye minɛn minnu n'o bɛna na lafiya ye kosɛbɛ seli ale ɲɛkɔrɔla la duguden dɔw fana sera ka bɔ Direkaw fɛ yen Falaye k'u kunda Bamakɔ ka ni Ala sɔnna ma olu dɔw kan ka don bi Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na nin baara ninnu jalen don dugudenw ye kosɛbɛ sabula a bɛna n'a to olu ka baaraw ka sigi sen kelen kan Somatara ale fana tun y'a ka sira caman jɔ Falaye k'a sababuya kɛ tajiko ye min ye Madubilen ni o ye Gago Sima ka dɔgɔkɛ ye ni ale de ye PDG Falaye Somatara kɔnɔna na a ko k'u ye siraw dayɛlɛ koyi kɛrɛnkɛrɛnnena kununko Moti sira u y'o dayɛlɛ sisan Somatara kariw Falaye u b'a daminɛ 5h du matin kari kunfɔlɔw bɛ bɔ k'u kunda Moti a n'u taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan ko min y'u ka client ye k'u k'o faamuya min ye Moti Bamakɔ ye Falaye Somatara ko ali k'a dayɛlɛla kura ye Gago Simaga ale ye DG ye an b'a fɔ Somadim o PDG de ye ale ye Simagalakaw k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Kulukorokaw fɛ yen yaasa wolosɛbɛn tali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Falaye olu ye so kura jɔ wolosɛbɛn ta yɔrɔ ye han u ye wariba sɔrɔ a la sa ngo u ye miliyɔn pi bɔgɔden cɛ ka ko kun wolosɛbɛn ko la Falaye miliyɔn 26 ani miliyɔn ani 150,000 750,000 o t'o ye wa 150,000 miliyɔn 26 ni 150,000 Falaye k'u y'o de kɛ ka so in jɔ o la sa so in kɔni bannen filɛ nin ye ale kelen n'u ka mairie ka wolosɛbɛn ta yɔrɔ de ye a yɛrɛ ɲɛna ni mairie o sisan Kulukorokaw ni y'olu ka kɛnɛ ye u bolo kɛnɛ min n'o sigilen don sen kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye dugu kɔnɔna ko kibaruya tɔ la k'olu dɔ di maaw ma. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Polisi direction ba kɔnɔna na Falaye alamisa don min ye trésor directeur ba ye n'o ye Siaka Samake ye ale n'a nɔfɛmaw u nana polisi direction ba kɔnɔna na ka na hakilina falen kɛ min ye polisi directeur ba n'o contrôleur général de police Yusu Kone a n'a ka da an ka petipetini wɛrɛ y'o ye Seydou Jara ani u ka direction maaw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye baara in kɛkun ye mun ye jɛkulu fila bɛ se cogo min na ka jɛ ka baaraw sigi sen kan kuma ɲɔgɔnyaw ka don ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔn kelen kɔnɔ Amdalayi Aseyila Falaye lakanako ta fanfɛla la u bɛ se ka u ka sigida a n'u ka baarakɛyɔrɔ ninnu ka se k'olu lakana cogo min na ka to ka hakilina falen fana kɛ sabula polisilakaw Falaye olu jɔyɔrɔ ka bon musaka tali n'a nali la kuma caman olu de b'o baaraw kɛ min ye contrôleur général de police Yusu Kone a fɔra kosɛbɛ Siaka Samake fɛ n'o ye trésor directeur ye baara mun n'a bɛ k'o kɛ ani polisilakaw bɛ ka waleya minnu sigi sen kan ka se ka lakana sabati jamana fantan naani na miiriya kura minnu bɛ a la bi k'o bɛ k'a to jamana bɛ se ka basigi ni lafiya min sɔrɔ min ye polisi directeur ye a fana ye trésor ɲɛmaa fo kosɛbɛ Falaye u ye hakilina min sɔrɔ ka na bɔ olu ye nin waati na u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ kosɛbɛ kuma tɛ nagakɔrɔ lakanako ta na fanfɛla la u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baarabaw olu sigi sen kan n'an bɔr'o la an bɛ taa nin waati na sunkalo tɔ tora tile 10 ye a n'a fɔ sa tɔ tora tile 5 ye Falaye
hukumu kɔnɔna na kabini a tɔ tora tile 10 ye ko dɔw y'u furu siri misiri ma fala ye Bamakɔ yan bi maa caman bɛ yen olu y'u ka sow bila pewu dɔw yɛrɛ ko sa k'olu ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ta ka se ka kɛ nin waati in na waati min n'u b'u wasa don u ka alabato ma kosɛbɛ nin sunkaloba in kɔnɔna na maa dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko Amdalayi Aseyi kɔni murtada ka taa se misiriw caman ma min ye maa caman ye olu kɔni yɛlɛmalen don suntigɛw bɛ kɛ cogo min ye sugurudun bɛ kɛ ten alabato bɛ kɛ fo ka taa se dugu jɛli ma wa olu bɛ yɛlɛma ye sa fo seli sɔgɔma u bɛ sɔrɔ ka t'u ka so ka yɛlɛma ka bɔ misiri yɛrɛ kɔnɔna ka segin ka t'u ka so u y'a yira sa ko a kɛkun ye min ye u bɛ se k'u wasa don alabato ma cogo min na wa min ye a kuncɛliba yɛrɛ dɔw bolo fana olu y'a yira sa ko na kɛ Lailatul Qadri su ye min ye latigɛ su ye sunkaloba in ale kɔnɔna na ale yɛrɛ kan ka ɲɛnɛmaya n'Ala sɔnna a ma sini ka dugu jɛ ntɛnɛn na o ntɛnɛn fana baara tɛna kɛ jamana kɔnɔna na yan ka kɛ ni minisiri bɛ baara ko kunna ale y'o bataki bɔ k'o yira ka ban ko ntɛnɛn nata ko baara tɛ yen kitakaw fɛ sogo sɔngɔ k'a yɛlɛla fala ye nka kitakaw ta olu ka jɔrɔna ye min ye i b'o dɔn wa maa minnu b'a san dɔgɔmanda la 40tigiw ni 50tigiw k'olu niyɔrɔ tɛ sogo la tuguni dɛ fala ye ni kilo kɛra 100 a bɔra 100 ni 600 ni 40 na ka bɔ 600 ni 50 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 400 na n'a fɔra ko ka 50 la ni 60 la feere o la o bɛ sɔrɔ cogo di o suma ka gɛlɛn dɛ ko u kɔni ko sa ko bagan de tɛ ka ye u fana sigilen don ka seli kɔnɔ ko seli ɲɛkɔrɔla na k'a kɛra cogo cogo ko gouvernement kɔni bɛ bagan cɛ ka taa n'a ye sigidaw la u bɛ k'o de kɔnɔ yaasa feere bɛ se ka kɛ cogo min na n'o tɛ nin waati in na sogo koloma fara sogobu kan n'o ye misisogo ye a sɔngɔw k'a gɛlɛyalen don Sikasokaw olu ye u ka baarakɛla dɔw fara ɲɔgɔn kan n'o ye mobili bolilaw ye fala ye maa 100 ɲɔgɔnna ka kalanko kunna alamisa tɛmɛnen sarabaka sariyaw bɛ se ka olu dɔn cogo min ANASER bolofala bɛ Sikaso ale de y'o sigi sen kan sofɛriw fana bɛ se ka cogo min na ka faamuyali kɛ kow la yaasa min ye sarabaka kasara o bɛ se ka dɔgɔya cogo min na Sikaso n'a marabolo kɔnɔna na an sɔngɔkaw fɛ denmisɛnninw ka bana min bɛ yen n'o ye kɔnɔboli gɛlɛn ye fala ye ko ka o kunbɛ k'a daminɛ den kalo 2 ka taa se san 15 ma o boloci o bɛ sen n'a ye nin waati in na an sɔngɔ kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ denmisɛnnin minnu bɛ so a bɛ ka kɛ olu la minnu fana bɛ kalanyɔrɔw la olu fana fara u boloda la suturaso an sɔngɔ ale ni ka miiriya ye nin ye ka ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma kuma tɛ nin waati in na ji yɛlɛma ni kunkolodimi gɛlɛn minnu fɛn minnu bɛ sen na a bɛ kɔnɔboli gɛlɛn sigi denmisɛnninlakaw olu fɛ yen n bɛ to kibaruya ɲininaw fala ye olu ka kalan kɛra sankaw fɛ yen min ye maa 60 ɲɔgɔnna ye baara in a kɛkun ye sa kibaruya sanuma bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye météo baara yɛrɛ bɛ se ka kɛ ani kibaruya bɛ se ka di cogo min na maaw kɔni nana sa ka bɔ kɛnparanakaw fɛ yen yangaso tomiya kana fara san yɛrɛ kan olu ye tile 3 kɛ kalan na yaasa min ye baara bɛ se ka faamuya cogo min fɛ LVTAC ale ni Suisse International fala ye ka taa fara jigitugu ɲɛsigi kan olu de ye nin baara in sigi sen kan Bankasikaw fana fɛ yen baara min sigira sen kan ka se ka nɔnɔ don ba la nɔnɔ dilanni k'o don ba la san 2 kɔnɔna fala ye o baara kun cɛra min ye baara in sa ale kun cɛli hukumu kɔnɔna na sa k'u kun y'a ɲini fɛɛrɛ 18 k'o sigi sen kan ka 16 o sera ka ɲɛ sɔrɔ yaasa nɔnɔ ɲɛnɛma ni nɔnɔ sanuma bɛ se ka sɔrɔ cogo min na san 2 baara in na sa $1,000,000 ani a kunkanfɛn o de kɔni kun taara ka d'u ma sa u ka se ka baara kɛ nin waleya ninnu kɔnɔna na yaasa min ye Bankasikaw ye u bɛ se ka nɔnɔ sanuma sɔrɔ cogo min n'an bɔra an bɛ taa jɛmakaw fɛ yen fala ye bandiw ani bingalikɛlaw ni siratigɛla minnu tun bɛ yen tɛgɛ sigira a dɔw la koyi min ye jɛma polisiso ɲɛmaa ye n'o ye Jibirili Sanu ye ale ye wulikajɔ kɛ marisikalo tile 2 ka taa se tile 11 ma u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bingalikɛlaw ye maa minnu tun bɛ jɛ ka taa jɛ maaw la ka siraw da maaw ɲɛ ka juru da maaw ɲɛ ka maaw minɛ fala ye Kayi jɛma Bamako Kayi jɛma siraba in ka fala ye ko o maaw tɛgɛ sira ka sigi a dɔw la maa caman de nana ka na damakasi kɛ polisiso la Sanu fɛ yen ale fana ye wulikajɔ kɛ sa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko maa 7 minnu si b'a daminɛ san 18 ka taa se san 22 ma fala ye u y'olu kun fɔlɔw minɛ ka ɲininkali kɛ olu la siganama 2 o minɛ n'o ka kin mina fɔ ma ko filakin u ye olu minɛ sa olu de kɔni minɛlen kɔfɛ ka taa ɲininkali kɛ olu la olu fana ye an tɔ 5 kofɔ fala ye k'olu dɔrɔn tɛ k'an fana b'a la koyi o wulikajɔ senfɛ sa wulumunu salo min kɛra jɛma n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɛlen na u ka kuma kɔfɔlenw kɔfɛ fala ye u taara so dɔw lajɛ ka taa don olu kɔnɔ maramafɛn n'o ye marifa dilannen bolo la o fana o yera kɛnɛ in kan ye karitusi fana tun b'u bolo muru 2 tun bɛ a la moto 2 a bɛ fɔ ma ko huji o bɛ a la ka taa se tɔrɔsi ni lanpan o 3 fana tun bɛ a la min ye wari
sefa wari miliyɔn 1 ani 1,300,000 falai o yera u bolo. Polisilakaw ko sa ko nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛlen tuma min u ye maa ninnu bɛɛ lajɛlen sasa ka na n'u ye polisi kɔnɔna na koyi u yɛrɛ jɔn ka ala fɔ sabula minɛn minnu y'olu bolo a dɔw olu mɔgɔ ka minɛnw minɛlu la ala ma mɛn maa 8 bugunatigɛ OBB a la HL HD SOD AD ni ND ani NH nin bɛɛ lajɛlen bilara ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka to senna cogo min na o bɛ n'a ta min ye Ɲɔrɔ polisiso ale directeur ba ale ni wulikajɔ in kɛ sa n'o o ye commissaire principal de police Usman Jalo ye ko nin baara ka sigi sen kan sabula olu nana mun lakɔlɔsi fala ye waleya mun bɛ fɔ ko mɔgɔw y'a kɛ sira kan ani terroriste ta tɛ kelen o ko n'an tora ta an sigilen an polisiw an ɲɛci tɛ ye dɛ o la sa ale kɔni ye wele bila a ka polisiw bɛɛ ma aw yɛrɛ ka to ka bɔ aw ka zone da a ka taa yɔrɔw lajɛ nin ko in bɛ cogo min a k'a lajɛ o fana nana bɛn ni nin waati na sa jɛmakaw fɛ yen maaw nana ka na damakasi kɛ ni maa bɛɛ lajɛlen minɛlen fala ye u y'u bɛɛ lajɛlen bila ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen polisilakaw y'a yira sa k'u b'a ɲini jɛma n'a lamini n'a tɔrɔmadadugu n'a bolomandadugu bɛɛ lajɛlen fɛ kibaruya fɛn fɛn bɛ n'u y'a sɔrɔ siganako la u k'a da u tulo kan yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka ni maa ninnu mabɔ u la fala ye n'an bɔr'o la Estade malien kunungo ale tun bɛ farafinna ndolantan na fala ye Estade kɔni cira 3 ani 0 u ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Mamadou Sandazi ye a ka girin nka an bɛ dugawu kɛ u kɔni kana na an dasi a Bamakɔ de sa n'o tɛ équipe in ka girin bi Bamakɔ fana kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔ n'o ye ndolanci ɲɛnabɔ jɛkulu min bɛ sigi Bamakɔ n'a fɔ ma ko Ligue de Bamako fala ye olu tun b'u ka lajɛ la Amdalayi ACI la Assemblée générale kun do fana ma min ye ɲɔgɔndan fana tun bɛ a la président min tun bɛ a ko kunna n'o ye Isa Sidibe ale yɛrɛ tun ye cɛbɔ ye ka ɲɛsin Abdala Babi ma n'o bɛ bɔ sigida 6nan kɔnɔna na an bɛ don waati min ko kalata kɛra ka ban pewu fala ye maa 21 olu ko Isa Sidibe k'a ka tɛmɛ ni baara ye Abdala Babi ale garisigɛ kɛra maa 15 ye kalata o kɔni kun cɛra o waati in na o b'a yira sa ko Isa Sidibe ale bɛ to a nɔ na Bamakɔ Ligue kunna komi a tun b'a kunna cogo min na kɔrɔlen o la sa ni Ala sɔnna a ma min ye baabu min kɛra kɛnɛ kan ye an na tila ka ɲinini kɛ o la min ye nin baara kofɔlen o bɛ dan sigi olu ka ko la yen fala ye min ye muso ka bɔlɔntan fana na n'o ye basket ye fɛn y'an gosi bi Belgique fana y'an gosi bi nin y'an ka bɔko 3 ye an ye se sɔrɔ siɲɛ 1 n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don o ko tɔw bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛ taa Tumutu Al Bilal Al Sudan ye biennale de sigira sen kan décembre kalo tile 18 ka taa kun cɛ min ye décembre kalo tile 29 baaraw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na sa min ye marabolo bɛɛ lajɛlen n'a ka tɔn de nana Moti i n'a fɔ tɔw a ye ɲɔgɔlɔn kɛ ka dɔn kɛ min ye solo ye k'o kɛ ka tila ka laadala dɔn fana kɛ o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa min kɛra Mopti ka su don ka kɛɲɛ ni Sade Baba Alikayiru kɔnɔna ye e fala yɛrɛ tun bɛ i ye jamu sɔrɔ an ka jɛ ka Moptikaw ka seko n'u ka dɔnko lajɛ Tumutu Al Bilal Al Sudan ale biennale kɛnɛ kan.
waddango fewande ardiɓe meɗen e dow ɓantare leydi meɗen iwde e margal gongal miccintinɗon kala mo ɓi leydi enke meɗen lobbo Allah yerlo e muɗum Thomas Sankara ko leydi Burkina o wi gonɗo e margal gongal mo sumlata no yaltinde ngal margal oɗo joom neɗɗo hana sumnade ko hani latade janggo hoɗum waɗi yimmade hooreɓe leydi meɗen leydi AS ɓantare men keɓe men e yirwere leydi men ɗum yaata caggal nammodirande juuɗe laaɓodirande ɓerɗe e dow kaldande kawral suudu baba fay leydi meɗen yaara yeeso yo lanɗo warti deƴere e leydi meɗen suudu baba no nodden jennote yaade suudu baba
Alana
fulaw ye dɔ kɛ fula dɔn yɛrɛ de ye nin ye nin zenata kun ye sɛbɛ ye dɛ an bɛ motika bɛɛ lajɛlen fo min ye tumutukaw ye k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn n'ala sɔnna ma sibiri wɛrɛ an na tumutu yɛrɛ k'a la fala ye o tɛ kotigi yɛrɛ olu ma kɛ sabanan ye an n'olu k'a la baɲangara tɛmɛnen kɔfɛ Gao ani Kidal ka taa se Sikaso Segu ma n'ala sɔnna ma bi min ye Moti tɛmɛnen kɔfɛ sibiri wɛrɛ an na min ye Tumutu ale yɛrɛ seko a yɛrɛ ka kɛnɛ kan n'ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ an na o yira maaw la o k'o fana ye biennale kɛnɛ kan nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na kunnafoni mun dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ ni ala sɔnna nɛgɛ kanɲɛ 18 sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kɛ ni Lailatul Kadiri ale su kɔnɔna baaraw ye a k'an bɛɛ ala ka tile timɛ ko ɲuman d'an ma seko ani dɔnko maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo caman ye jɔnjɔn sɔrɔ Falaye min Amadou Kasoge Kas ale ye jɔnjɔn sɔrɔ ka taa se Cheikh Tidiane Seck ma min ye a tɔgɔ di Maimuna Dumbuya n'u b'a wele ko Kɔsiyɛn Fatumata Kulubali FC min ye Kante ale fana bɛ a la Aliou ni Faranjayi olu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn sɔrɔ nin ko in kɛnɛ kan Rémi Mariko ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la Kɔkɔ Danbele Falaye a fana b'a la a fana ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ani Cheikh Diallo olu ye ɲɛgɛnkɛlaw ni Abdou Wologɛm olu ye ɲɛgɛnkɛlaw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u félicitations ala ka waati wɛrɛ yira an na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la